Nearly 1 year ago, I spoke at the Royal Castle here in Warsaw. Varsovie dugu kɔnɔ Monsieur Biden bena ɲɔgɔn sɔrɔ ni Bucharest jamana kɔnɔntɔn ɲɛmɔgɔw ye n'o ye OTAN jɛɲɔgɔnkulu ye farajɛ camancɛ ani kɔrɔnfɛla fan fɛ OTAN ɲɛmɔgɔ n'o ye Jens Stoltenberg ɲɛkɔrɔ walasa ka Amerika dɛmɛ minnu tɛ wuli ka bɔ a nɔ la o sinsin ko kura la lakanani jɛkulu ka tɔnba kɔnɔ White House y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ nin dɛmɛ jirali nin min labɛnnen jamanatigi so la Varsovie o laɲini ye ka nin jamana kɔnɔntɔn ninnu hakili sigi n'o ye Bulgarie, Czech jamana ye Estonie, Hongrie, Lettonie, Lituanie, Pologne, Roumanie ani Slovaquie o bena dɔn tɛmɛnenw kɔ Irisila jamanatigi ka jɛmukan jugu dɔ kɔfɛ n'o ye layidu k'a bena ta fɛ fɛrɛ la k'a ka kɛlɛ min dabɔra a san kelen ye nin ye Ukraine jamana na k'a jira Я прошу правительство ускорить внесение в Государственную Думу законопроектов. ko Irisila jamana bɔra Irisila ni Amerika bɛnkan kura la min bɛ tali kɛ marifamugu fiɲɛ farima boli la n'o ye nucléaire min b'a hakili jigin kojugu b'a la lɛri minnu kɛra kɛlɛ nɛnɛba waati la tilebi jamanaw b'a fɛ ka anw ban siɲɛ kelen pe a ye sanpɛrɛn kɛ Putin fɛ k'a jalaki Washington n'a ka farajɛ kelenya tɔn n'o ye Europe jɛɲɔgɔnya kan k'u ka kunkan baaraw bɛɛ Ukraine na kɛlɛ na tɔɔrɔbagaw bonya la Monsieur Biden I said, you keep asking for the Finlandization of NATO. You're going to get the NATOization of Finland. y'a jaabi a ko kuma dɔ kɔnɔ o don kelen na Varsovie ko tilebi jamanaw tɛ laɲini kɛ ka bin Irisila jamana kan i n'a fɔ Putin y'a fɔ cogo min na a y'a jira fana ko Irisila jamanadenw miliyɔn caman minnu b'a fɛ dɔrɔn ka sigi hɛrɛ la n'u sigiɲɔgɔnw ye olu tɛ jugu ye And together, we'll continue our enduring support for Ukraine.